Balma Annakuma, très urgent. Malion, billet jeudi 25 juin 2026. Agne information fla de soro. Information follow. Ko Assimi Goïta, kuga émission mi yere nyogon te Mali radio so bela ambe orona ko bi. Nu wa foko allo clédou. Sari ke kan nege juru la bla ko malien bekani hakilina tafo Mali kola. Oya ye Assimi Goïta ya jelima ka goy ko wulu musoni bobi. Uyo suspend ko kalo fla ko parce que ko lube ka règle do violé. Oya ye obolo konu ye téléphone na bla ko malien mena tafo ko vive Assimi Goïta. Malien uyo fana suspend ko kana kuma. Hali wulu ye wowonchi kare korona ko kata Assimi fo be songa wulu mine ka don kasola. Kuma tara madema. Malien yele ko do fana kerapi. Journaliste Abdou Niang de Bora. Malien bega kuma ina mede. Abdou Niang de Bora ko bubu mabel nyogon face de humanité. Ko bubu mabel nyogon animateur te Mali be. Ko bubu mabel nyogon patriote te Mali be. Abdou Niang Bora ko kuma de fo. Malien yele ko be dugu inkono. Anga janga Abdou Niang yere kuma kana me folo. Malien menda e mentigiladi. Anga janga na me folo. Nouvelle Nyogona Mali kono communication. Ayala mede. Ne de b'a fie. A Nyogon communicant ma delika na Mali kono. Ni kuma jara na ba fo ne ma delika ye hali Afrique. A Nyogon ye hali Afrique. Khalifa ko farafina ko bubu nyogon te. Communication. Animation avec les 1000 fois. Ko bubu mabel ba alenya. Net c'est la commande parce que moi je suis naturellement timide. Net c'est la qualité de ballon c'est même. Les force mais analyse. Tous ces plans, différence d'obéir. Vous m'avez fait la minke. Angleterre, Premier ministre, Deuxième Guerre mondiale, Churchill, nous est référencé au monde occidental pour les bolos. Churchill est mis pour à la même. En temps de guerre, la vérité est si précieuse qu'elle doit être protégée par un rempart de mensonges. Pour guerre qu'on a là, quand tu es fait na famille, quand c'est hakamina. Akan kalakana ni galon kogobolo de ibi galon de don tienye ka tienye kishini galon kogobolo ye ou kana na dankari ka tiena parce que kele inte tienye tienta kono tienye munye ika jamana be kishi chogodi ika jamana ba ka intérêt sur chogodi anti sur Mali wanga don yele flore ama foko Segu Touré ya ni fo ama foko Thomas Sankara ni fo aya to fo parce que lui est révolutionnaire atara tubabu ka président do ka kuma kaneta ko ni fo ko Churchill le join Angleterre massacre mun kumbe deuxième guerre mondiale la olu de a farafina coloniser donc olu ka kuma kan ne ma fa na ngoni to mo godia ama foko ko Thomas Sankara ni fo de aya ama ko Modibo Keïta ni fo de ale beta tubabu munu ye farafun jeli mi de kolu ka kuma ka kolu ko ka galon tege ko de kan ko de faso de nyumaya yi et puis avec amu fana fotukunu avec exemple fana ta France 24 ka ngo fana me parce que quel était chier et ka quel ni nyete faut qu'il s'aille ce qui est rabo ni era de ni fera ore ayala mede ibi ka chier de kisi ni galon ko bolo yi Churchill de l'uniforme. Attends, pourquoi c'est vous tournez une fois? Université Paula. Nanga docteur Bow Vitakala, Nanga armée stratégique Bow Vitakala, Kala Logic. Amen, on vous fait façon de jouer, voilà ma peau dans les temps. Faut parce que quoi, comment de Foko, il sait. Est-ce que France 24 nous de galon sur mitigé, clé qu'on a eu pour observer? Voilà. Merci. Au lieu de galon tege. Ale be ka exemple ta mogo kan kolu be galon tege donc ni France 24 be galon tege ko bubu fana ka tege a exemple ta ama exemple ta irisila kan
ama exemple ta Chine kan ama exemple ta Iran kan munu ye révolution jamana ye Abdou Niang ma exemple ta aussi kan ay exemple ta France ani Angleterre de kan o te fly o ba ira d'abord lui tubabu di o lui impérialiste di kol ko ne kan kale fana bota no de fana ngo chebe bona yere ko abulu ka be kudon akumana ka ira awla di ka ale impérialiste di ngalon tegela ngalon yere haram yale du anga dambela ngalon haram yale du Sunjata ye mande tigiya ka man ngalon tege Sunjata la bataille de Kirna kera tiɲɛ kan Sunjata gagnera a man ngalon tege Modibo Keita Mali mara a man ngalon tege an y'an ka kɛlɛbaw kɛ k'an ka indépendance sɔrɔ an y'a kɛ tiɲɛ de kan an ma kɛ ngalon kan ni tubabuw bɛ taga wali jamanaw ci ngalon kan ni e ko bubu e bɛ bubu n'olu comparer e bɛ ka bubu ni mɔgɔ min comparer d'abord comparaison t'u ni ɲɔgɔn cɛ bubu ye vidéo man di oh e bɛ ka ni mɔgɔ min comparer o ye jamana faama di et puis faama min fana don impérialistes de don u t'an farafinw fɛ olu d'an coloniser k'an faw faga k'an baw faga olu ka tila ka kumakan dɔ fɔ e ka tila k'i disi gosi n'o ko de ka ɲi o b'a yira ko nin ye jɔn de koyi n y'o de fana ko nin ye jɔn ye tubabu jɔn de Abdou Niang ye o kelen ye filanan fana mun ye tuguni o tubabuw n'u ka ko bɛɛ France 24 RFI i t'u ye ka t'i sigi k'u ka message bɔ u ka jamanadenw kan olu bɛ bɔ an finmanw de contre la Boubou Mabel ye galon dɔrɔn maliyɛn joli la est-ce que Boubou Mabel ka kɛlɛ ye Faransi ko kɛlɛ de ye ayi Boubou Mabel ka kɛlɛ tɛ ka impérialiste kɛlɛ Boubou Mabel bɛ de ka ngalon tigɛ kan dɔrɔn maliyɛnw na quoi c'est-à-dire Boubou Mabel bɛ ka maliyɛnw de kɛlɛ a tɛ ka minnu bɛ ka Mali kɛlɛ a tɛ k'olu kɛlɛ da a bɛ non seulement mɔgɔ min tɛ Mali fɛ a tɛ k'olu kɛlɛ dɛ mɔgɔ minnu ko Assimi Goïta k'a ma sɔn ye ale ye ngalon tigɛ ka nɔrɔ a bɛɛ la donc ngalon tigɛ u b'a dɔn u bɛ ngalon kan u bɛ fɛ ka ngalon de don maliyɛnw kunna ka ngalon c'est-à-dire que ka ngalon officialiser ka ngalon don bɛɛ kunna ko ngalon de ka ɲi aw bolo ko maliyɛn kalanbali tɛ yan maliyɛn bɛɛ bɛ hali maliyɛn ma taa ekɔli la a b'a dɔn ko ngalon haramuyalen don Iran ni Amérique ka kɛlɛ la a ye taa Iranien ka communication lajɛ wallahi billahi hali ni Iran ka mɔgɔ fagara a b'a fɔ ko tiɲɛ don Iran ka gidi fagara don min na a fagara don min a ma tɛmɛ hali heure dama ma kan o bɔra ka annoncer k'a sara u y'a annoncer k'a sara u ka jamana ɲɛmɔgɔba gidiba a sara dɔrɔn u y'a fɔ u ka yɔrɔ dɔ perdre la u ko Iran tilara k'a fɔ ko diɲɛ journalistes ka na ko k'olu ka dugu filmer Iran kelen mun ye Amérique bɔ ka bin dugu ma Iran ɲa diɲɛ journalistes wele he a ye n'an ka dugu filmer hali n'a cira a y'a yira aw bɛ se ka kɛ révolutionnaire ka tɛmɛ o kan aw ka hɔrɔn kolonya aw ka malangolonya aw bɛ fɛ ko de yira ko de ye faso de ɲumanya awa o tɛ don an kunkolo la France 24 RFI olu tɛ ka Faransi ka denw kɛlɛ o e bɛ Boubou Mabel ni mɔgɔ minnu comparer olu tɛ k'u ka jamanadenw kɛlɛ o olu bɛ k'anw de kɛlɛ k'u ka intérêt ɲini aw ɲɛsilen to ma Abdou Niang aw ɲɛsilen t'olu ma dɛ Abdou Niang ni Boubou aw bɛ ka maliyɛnw de kɛlɛ Abdou Niang bɛ ka Mali sulamaw de kɛlɛ tɛ ka tubabuw kɛlɛ ni Abdou Niang ye sorti tan kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ baselen bɛ maliyɛn denw de kan a ye bɛɛ kɛ jihadiste a bɛɛ kɛ a ye mɔgɔlangolo de dun quoi a t'ali maloya ɲɔgɔn cɛkɔrɔba n'a tɛ nin ka kɛ modentigi k'i sigi ngalon tigɛ la ko ngalon de ka ɲi ngalon y'a to ni fɛngɛ Hitler binna Hitler ka ministre de défense la ko Frank Debelo an taara jɔn de o de tun bɛ ngalon tigɛ hali ni Allemand bɛ ka perdre a b'a ko Allemand bɛ ka gagner a y'a to la président yɛrɛ t'a dɔn a ka armée bɛ niveau min na u ye ngalon tigɛ ka Hitler bila problème Hitler y'a dɔn don min k'a ye kɛlɛ perdre o ka sɔrɔ Irisiw ye Berlin minɛ déjà Américains y'a fankelen minɛ Français bɛ yen déjà o don de a y'a dɔn ngalon de don ngalon de tigɛra ngalon y'a to ni Allemagne président perdre la awa tiɲɛ o de bɛ laban an mɔkɛw y'o fɔ o bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛ bibulu kɔnɔ aw hɔrɔnkolon denw tɛ na k'a bɛ n'a ka ngalon tigɛ denya k'a bɛ n'o sinsin k'o don mɔgɔ si kunkolo la n'a bɛ ngalon tigɛ a ye ngalon tigɛ a ka nɔrɔ Faransi la aw ka ngalon bɛ nɔrɔ maliyɛn denw de la aw ni Faransi ka système tɛ kelen ye Faransi bɛ ngalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de la k'a yɛrɛ ka intérêt ɲini mais aw bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu bɛ ka maliyɛnw de soin Mali zonbaw Mali détournekɛlaw Mali janfabagaw aw n'olu de ka di kuma bɛɛ aw bɛ se k'aw n'olu comparer
honte à vous Abdou Niang atali maloya ko ni journaliste eh Allah ah bula kuma ba de fo tankoy ko ne mo ko Abdou Niang na je ne be yele de quoi mala gambe